Bonjour les amis, nous sommes Anna Malik Nofuni Bololo Sirofe, Javana Konafase, Javana Kokanama, Amafo Obela Drelini, Tuma Obisimila Angabi, micro trottoir numéro Werekarega, Abadanga micro trottoir Lami Bokata de Bukona Kamro, Yinga Bella Drelegi Akilna for Babu Doka, Angabi Babu Senti Dore Ode, Ahakilna Jume, Anga Jamana Madiba, Burkina Faso, and Legine Kunakri, Uluka Bolodiginoroma Kwanala, Kasega Niger Jamana de Me, Ni Wakatina, Uka Kelela, Ahakilna Jume, donc Moro Akilante Jakakili, Makila Hilikili, Mafla Akilifla. Angata Moroyininga. C'est parti. Bon, nebolo koumando parce que fin do ni union africaine sera à sabatini toka lata. Bon, on va connaître ma barre quoi. Bon, en général, bon souvent il va sur la union africaine quand nous manafra nyokonga toka mais labanta la quoi. Ima même à ko be kla ta danser là quoi sinon ninga ka fin africain ni bolo di nyoro machin ka essayer ka progresser quoi non kon bolo ne ko mbay bon no kon me mu fuye woni wa glesi wa ko na di nyama njole na quoi ya bon Burkina ni Niger ni Mali ambere kele bon me mu fuye wa ala dinya monjol na doron wa benkele na wa ma lu farale no wa kono gulu jeleni donc lebeda mais comme né Burkina Biri voilà donc on gon minga base be marlé donc vraiment on est gon base faut en fait donc on est faso mari ni Burkina be keleni donc o be tayro yoro an fana be to no fe nan ni mi toala an ni mi toala donc an na se ga foka man faso labla mo gre faso yi donc ne ko nga kuma ni voilà kuma on ta la gentile oh bon en fait akina fala mi la bena la fala o coup d'état konine coup d'état mai jamana kono coup d'état be jamana la sekin kore ima famia maintenant il va faire un reflet de goût, il va faire bien. On est galère, on Mali là grâce à coup d'état, recule le dos. Mais bon, comme Bissija Mali, ani Burkina Faso, bon, ani Jamana Chamago Koube, Niger soutenu et ou coup d'état là. Ani c'est là où on a intervention contre la junte militaire nigérienne. Bonne bolo humanitaire. C'est là où on a intervenu là. Parce que le problème interne est là. Le problème interne est à gérer d'une façon acclimatée. On a de façon militaire. Nous avons de façon militaire. Parce que l'intervention militaire est une déstabilisation. Donc, nous avons c'est là où l'intervention alimentaire ou gars essayer à négocier politiquement ou comment ou l'union entière mais il y a un coup d'état avec en général bon il passe sur mauvaise gouvernance de l'eau Afrique en général mauvaise gouvernance de fanga bon donc au revenant du coup d'état donc maintenant c'est là où qu'à faute ma belle coup intervenir militairement ou gars essayer la solution politique de l'Afrique problème est là. Intervention militaire en main ou essayer la solution politique d'Oigni ou essayer avec les militaires donc la solution d'Oigni donc ou beka bien sinon nous beaucoup d'intervention avec la population maintenant problème sort donc avec déstabilisation dans la sous-région en général. Bon, nous on a Mali, Burkina, ni Côte-d'Ivoire, mi faté te mogan. Donc, moi, c'est là où on a intervenu militairement contre le Niger. Donc, ouais, c'est très bien. Bon, Mali, wiga Niger deme sanction ko na jalayen parce que adaga ambe kili bon ambe africain.
Ana ni wagati na Mali kunnafoni sanfɛ an kɔni bɔra ka mɔgɔw ɲininka caman ye hakilina fɔ an ka bi thème kan aw yɛrɛ dun aw hakilina ye jumɛn ye nin na aw bɛ se ka hakilina sɛbɛn commentaire la aw kana ɲinɛ ka abonner ka aimer et puis ka a partager ni ne bɛ dansigi an ka bi micro trottoir la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna